dibi ka bon, Ala ka ɲa da Muhamadu kan. Amin. Kaburu kiri ka gɛlɛn, Ala ka ɲa da Muhamadu kan. Amin. Awa sɔrɔ n'ale tigi yanga, kira Muhamadu ye. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وللمسلمين والمسلمات أجمعين إنك على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم بالمسلمين أم بلا جلفو مو مغتلو برجل ماجور لا بي العمسينا an bɛ foli kɛ ka tara kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, dugu kɔnɔ, dugu kɔfɛla la, jamana kɔnɔ, jamana kɔkanna na, yɔrɔ surun, yɔrɔ jan, an bɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka yafa an ma, Ala k'an kanu, Ala k'an laban ɲɛ, Ala k'an fara jɔn kunnandiw kan, Ala k'an ka diɲɛ ɲɛ, k'an ka lahara ɲɛ, Ala k'an makoto, Ala k'an to kiraba in kosɔn. O kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, bɛɛ lajɛlen ka foli kan bɛ yan, bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ yan. O don ko an tun bɛ walahada min na, hali bi o tɔ don. An tun jɔra alhaqul khamis, kira ka hakɛw la, ko a ka hakɛ duurunan, an b'a fɛ ka a ta o la. A fɔcogo ɲuman, Ala ka o nɔgɔya an ye. A lamɛncogo ɲuman lamɛnnikɛlaw bolo, Ala ka o nɔgɔya an ye. Ala k'an kɛ kira kanubaga ye. Ko hakɛ duurunan, mahabbatu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam akthar min al-mali wal waladi wan nafsi. Ko ka kɛ kira fɛ, ka kira kanu, kanuna min ka bon, min ka ca ka tɛmɛ i ka nafolo ka kanu kan, ka tɛmɛ i denw ka kanu kan, ka tɛmɛ hali i yɛrɛ ni ka kanu kan. Ko ye kira ka hakɛ dɔ de ye quoi. E yɛrɛ bɛ ni min ta i farikolo ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, i kɛrɛ ni ɲɔgɔn, ni min b'i ta o ni cɛ, i yɛrɛ farisogo in na dɛ, ka kira kanu ka tɛmɛ halo kan. كل الناس يدعي حب النبي صلى الله عليه وسلم، لكن من يدعي حب النبي ولم يفد من هديه فسفاهة وهراء. فالحب أول شرطه وفروضه إن كان صدقا طاعة ووفاء. dɔnkilidala ye nin de fɔ quoi, ko bɛɛ bɛ kira kanu wele, bɛɛ bɛ kira kanu ka kira kanu wele, ko nka maa min mana nabi ɲuman ka kanu wele, e ma sɔn ka, e ma fayida kabini a ka kana na, a ka kana sira ye min ye, e ma sɔn ka fayida n'o ye ka taa o fɛ, o kɔni o ye naloma ye dɛ, ni kuma ngolo fu de ye. Kanu a sarati fɔlɔfɔlɔ a n'a ka faridaw, n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de don, o ye labatulili ani dafali. فمحبة النبي صلى الله عليه وسلم شجرة كريمة إن استقرت في القلب أثمرت كل أنواع الأتباع والاقتداء للمحبوب صلى الله عليه وسلم. بل ولا يكتمل إيمانك إلا إذا فاق حبك المصطفى حبك لوالدك وولدك والناس أجمعين، بل ونفسك التي بين جنبيك أيها المحب الكريم. Ko kira ka kanu o ye yiri de ye, yiri min don a lasili ka bon kosɛbɛ, yiriba de don. A mana sabati dusukun na, kira kanu mana sabati dusukun na, o kumana yiri a bɛ den ta, a bɛ den. Labatuli ka nɔniyaw, kira ka labatuli sira bɛɛ a bɛ den, a bɛ o la bɛɛ lajɛlen den ta, ani ladegeli n'i ka kanu fɛn ye n'o ye kira ye sallallahu alayhi wa sallam. Bal ko o yɛrɛ bila, e ka limaniya ti dafa fiyewu Fo Mustafa kanu mana kɔnni kɛ i dusukun na ka tɛmɛ i fa n'i ba ka kanu kan, ka tɛmɛ i denw ka kanu kan, ka tɛmɛ mɔgɔw tɔw bɛɛ lajɛlen ka kanu kan, ko ala kira ka kanu ka bila nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ, o de o wagati a bɛ dafa ka tɛmɛ hali ni min bɛ e yɛrɛ farikolo la. Kira ko ka diya i ye ka tɛmɛ hali i yɛrɛ nin kan min b'i fari i kɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ. ففي الصحيحين من حديث أنس رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. كو على كرا صلى الله عليه وسلم كو سببينو o mana kɛ maa min na i bɛ limaniya ja sɔrɔ. Fɛn saba bɛ yen nɔ, o saba in mana sɔrɔ maa min na limaniya ja ye fɛn min ye e tigilamɔgɔ b'o sɔrɔ. O fɔlɔfɔlɔ, ala n'a ka kira o ka kɛ o kanu ka bon i yɔrɔ ka tɛmɛ fɛn kan min ye olu o tana ye. I bi ala fɛ, i b'a kira fɛ, o de ka bon i bolo ka tɛmɛ a tana kan. I ka mɔgɔ kanu, i t'a kanu foyi kama fo ala. I k'a kɔniya, i k'a kɔniya i ka segin, i k'a kɔniya ka segin kafiriya la komi i b'a kɔniya cogo min na k'u fili, k'u fili tasuma na. I y'a dɔn i ka don tasuma na o man di maa si ye dɛ. O tuma i k'a kɔnɛ i dusukun na ka segin ka taa kafiriya ma komi o man di i ye cogoya min na. Ko nin saba in maa min mana nin sɔrɔ i ka limaniya i b'a ja sɔrɔ. Ala ka ninnu saba ala k'o d'an ma, ala k'o k'an ye n'a ka ɲumanya, ala ka faransiraya ye. وفي الصحيحين أيضا من حديث أنس رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أبي على تقولي على كلام صلى الله عليه وسلم كو أو دولا كلين أنت كلمة نجوير أدولا كلمة تدفع فو على كرا دكاك على كات كانوا كابو إيرو كتمة إفاني بكا كتمة يديونك كتمة موتو بلا جلنكا على كانوا كا على كانوا كابلا نبلا جلن سانف إدسكون إيرا يورو وبنا قال لما نادي قال لما ندفلين على كان ندم. وفي صحيح البخاري من حديث عمر بن الخطاب أن عمر قال للنبي صلى الله عليه وسلم: لا أنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر: فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر، الآن يا عمر. بخاري حديث أبو كنانا ما ابن الخطاب دكو أكو على كرا إيه كو كاريني كتنا فين بلا جيلنغا فامنا كنا يرن ينكوي إيه كو كاريني كتنا فين بكا فامنا كنا يرن نيندي ala kira ko umar ma ayi de n kɛlɛla ni masa ye, masa min ne ni bɛ masa min ka sebaaya kɔnɔna na. Wa i ka limaniya umaru a tɛ a ma dafa fɔlɔ dɛ, fo ne de ka kɛ ne kanu ka bon i yɔrɔ ka tɛmɛ hali i ni yɛrɛ kan, ne ko ka diya i ye ka tɛmɛ hali i ni yɛrɛ kan. A yɔrɔ bɛɛ umaru kɔrɔtara o yɔrɔ ka taa martaba kɔrɔtalen ma. Umaru ko o yɔrɔ bɛɛ wa sisan don ala kira, ahɔn sisan don ala kira, wa e ko ka di n ye ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ ni kan. O yɔrɔnin bɛ ala y'a yɛrɛ martaba sanfɛ martaba kɔrɔtalen na. A ko kira e ko ka di n ye ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ ni kan. Ala kira ko a ma wagati la sa, ahan sisan kɔni a bɛnna, sisan kɔni yaho a dafara sisan kɔni. قال الإمام الخطابي رحمه الله في كلامه النفيس الذي قل أن تقف عليه في مواطن آخر لعالم آخر، قال: حب الإنسان لنفسه طبع، وحب الإنسان لغيره اختيار بتوسط الأسباب، ولم يرد النبي صلى الله عليه وسلم من عمر حب الطبع، إذ لا سبيل إلى قلب الطباء عما جبلت عليه، وإنما أراد النبي صلى الله عليه وسلم من عمر حب الاختيار. فلما وصل عمر إلى الاختيار، أي إلى التوسط الأسباب، وفهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان سبب نجاته من النار، قال: والله لأنت أحب إلي من نفسي يا رسول الله. فقال المصطفى: الآن يا عمر. وما كو خطابيكو ala ka hinɛ a ka kuma ɲuman min n'a y'a fɔ nin yɔrɔ in na, ko a ka kuma in kumaba dɔ koyi, a ka dɔgɔ i b'a sɔrɔ maa wɛrɛ ka kumakan na a ka nin kuma in, ko mɔgɔw ka kanu o ye i yɛrɛ ye, o ye i dilalen bɛ quoi, hadamaden yɛrɛ dilalen bɛ o de kan, i yɛrɛ ka di i yɛrɛ ye quoi. Mɔgɔ wɛrɛ ka kanu i b'o sugandi de quoi, o bɛ kɛ ni sababuya dɔ de ye quoi. Maa wɛrɛ ka kanu bɛ kɛ sababuya dɔ de ye, maa wɛrɛ i b'a kanu ni sababuya dɔ de ye quoi. Mais i ka di i yɛrɛ ye, i mana kɛ cogo o cogo i ka di i yɛrɛ ye, mais ka kɛ maa wɛrɛ fɛ kɔni, b'a fɔ kuru dɔ bɛ yen, sababuya dɔ bɛ yen, i b'i k'a fɛ n'o sababuya ninnu ye quoi. O tuma ko kira ma laɲinini kɛ kabini Umaru la tabu in yɛrɛ kanu na quoi, bari ko sira tɛ ka taa tabu i tilalen bɛ cogo min na k'a fɔ ko o yɛlɛmani ka bɔ fɛn k'a dilala cogo min kan, maa yɛrɛ se t'o la quoi. Kira ye jumɛn de laɲini Umaru fɛ? A ka sugandili, a ka kanufɛnw sugandili, a ka kanufɛnw k'o choisili, k'a sugandi a yɛrɛ fɛ kɔni. O tuma Umaru kɛlen ka se ka taara sugandili yɔrɔ ma, maana sababuya min n'o y'a se ka taara nin ma, a y'a faamuya k'a fɔ ala ka nabi ɲuman sallallahu alaihi wa sallam o de ye ale ka kisi sababuya ye kabini tasuma na, a y'o dɔn co k'a fɔ a kisi sababuya ye ala kira de ye. A yɔrɔnin bɛɛ Umaru ko walahi e kira e de kanu ka bon ne yɔrɔ ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ ni kun kan ala ka kira. O waati dɔ sa ala kira ko a ma wa sisan de wa Umaru i ka limaniya dafara sisan de quoi. لو توقفت مع حب الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم لطاشت عقولنا، ولا علمنا يقينا أن البون شاسع وأن الفرق كبير بين حب الصحابة للمصطفى صلى الله عليه وسلم وبين حبنا لنبينا صلى الله عليه وسلم. أكتفي بحديث واحد رواه الطبراني وأبو نعيم بسند حسن من حديث عائشة رضي الله عنها. Ko ni e jɔra sisan, n'an jɔra ka miiri ka lajɛli kɛ sahabaw ka kanu na ka taara ala ka kira ma, ko an hakili bɛ pan quoi. N'an y'a miiri sahabaw bɛ kira kanu cogoya minnu na, k'an jɔ k'an hakili bila o fɛ dɔɔni dɔrɔn, ka miiri o la dɔɔni dɔrɔn, vraiment a bɛ mɔgɔw yɛrɛ hakili bɛ pan ni yɛrɛ ye. An bɛna dɔn danganiya yɛrɛ yɛrɛ la k'a fɔ ja an ni sahabaw an n'u cɛ ka jan, an n'u cɛ ka jan. Différence min b'an ni ɲɔgɔn cɛ kira kanu na, a ka jan kojugu. Olu bɛ kira fɛ cogo min, an'an ko an b'a fɛ cogo min na, i b'a sɔrɔ caman bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ko hadisa kelen dɔrɔn n bɛ wasa n'o ye, o ye jumɛn de ye? Anna rajulan jaa yawman lil Mustafa, Aisha de bɛ kan ka fɔ radiyallahu anha, anna rajulan jaa yawman ila al Mustafa lil Mustafa فقال يا رسول الله والله لأنت أحب إلي من ولدي وأحب إلي من كل شيء، وإني أكون في بيتي فأذكرك فما أصبر حتى آتي لأنظر إليك، وإني ذكرت اليوم موتي وموتك، وعرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين، وإني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك. فسكت المصطفى صلى الله عليه وسلم. سؤال جميل. ولم يلبث النبي صلى الله عليه وسلم إلا قليلا حتى نزل جبريل، ولا زال الرجل جالسا في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، فنزل جبريل يقول بقول الرب العلي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. أشهد لبك حديث لك لن كو كو تشردو أنا نكثر على كرامة دوندو أكو على كرا والله إكرا إدو كو كارينيه katara ne ma ka tɛmɛ hali n denw kan wa e ko ka di ne ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ala ka kira ne bɛ n ka so kɔnɔna na ni ne bɛ n ka so kɔnɔna na n sigilen bɛ yen nɔ ni hakili jiginr'i la dɔrɔn n tɛ se ka muɲu n tɛ se ka sabali fiyewu fo n ka bɔ n ka so n ka na k'i filɛ ɲɛ na ni n sigilen bɛ n ka so kɔnɔna na hakili mana jigin i la dɔrɔn n tɛ se ka sabati tuguni kan fo n ka bɔ n ka so ka taara i ma ka na i lajɛ ɲɛ fila la ɲɛkisɛ fila la. Ko nka ne miirila bi n ka saya ani e yɛrɛ ka saya nka a mana kɛ n'i ma fɛn kɔni i tɛna tɔɔrɔ diɲɛ na dɛ. Ne y'a dɔn k'a fɔ ni e donna alijinɛ kɔnɔna na ala bɛ e kɔrɔta ka tɛmɛ a nabi ɲumanw kan ala bɛ e kɔrɔta ka fara nabi ɲumanw kan quoi. Ayiwa ni ne donna fana ni ala y'a latigɛ ni ne donna fana ayiwa ne bɛ siran n kana n tɛna yali n tɛna ye wa n tɛna ye wa vraiment o de jɔyɔrɔ bɛ n na. Ko kira ye a da de kira y'a da de nin ye ɲininkali cɛ ɲuman de don nka a ma hali mɛn dɔɔnin dɔrɔn fitinin dɔrɔn Seydina Jiburila jiginna o y'a sɔrɔ cɛ in sigilen bɛ yen nɔ kɔni Jiburila jiginna ni Ala ka kumakan de ye k'a fɔ a ye ko maa min wa man yuti illaha maa min mana Ala bato ka kira bato olu tigilamɔgɔw bɛ olu fa ulaika olu ye mɔgɔw ye u bɛ fara maa kan maa minnu Ala ye nɛɛma kɛ mɔgɔ minnu kan kabini nabi ɲumanw na ani tiɲɛfɔlabaw la ani seeresiw ani maa ɲumanw olu bɛ fara olu kan quoi. Aa ninnu ye seere ninnu ye kulu ɲumanw ye koyi maa min mana nin kulu ninnu sɔrɔ lahara i ye kulu ɲuman i ye seere ɲuman i y'o sɔrɔ koyi Ala k'an fara ninnu kan. Dhalika alfadlu min Allah ni ɲumanya in ni fasamun tɛ yen a bɛ bɔ Ala de yɔrɔ koyi Ala b'a di maa min ka d'a ye Ala k'a d'an ma Ala k'an fara u kan. A wasara donni kelen ni Ala ye Ala bɛ fɛn min lajɛlen dɔn. O tuma na ka cɛ hakili lasigi k'a fɔ a mana don alijinɛ kɔnɔna na a bɛ kira ye gɛlɛya t'a la waati bɛɛ sanga bɛɛ tuma bɛɛ waati min mana ja i bɛ fara u kan a bɛ kulu kelen kɔnɔna na a bɛ ko i mana i mako mana ye k'a ye waati o waati gɛlɛya t'a la. Cɛ hakili sigira e ka cɛ e ka a ka kanu lajɛ bani Ala ka taa kira ma bani ni hakili mana jigin la dɔrɔn n tɛ se ka sabati fiyewu fo n ka n'i filɛ dɛ. A ko ko hakɛ wɔɔrɔnan hakɛ wɔɔrɔnan addifa'u an sunnatihi wa tablighi da'awatihi wa risalatihi o de ye i ka ɲɔnini kɛ ka bɔ kira ka sunna ma k'a ka welekan in k'a lase a n'a ka ciden ye. Ubana ko hariyun bi kulli man yuhibbu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam fi hadha az-zaman an yansura sunnata wa an yaqima al-bid'ata fi zamanin intasharat fihi al-bid'ah وهجرت فيه سنة أصبحت سنة غريبة وأصبحت سنة المصطفى سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم غريبة وأصبحت البدعة منتشرة فحري لكل محب للنبي صلى الله عليه وسلم أن ينصر سنته وأن يذب عنها وأن يقمع البدعة وأن يحذر الناس منها لأننا قد ابتلينا بصنف أحمق ادعى عدم حجية السنة وعدم وجوب الأخذ بالسنة وزعم أن القرآن وحده يكفي بدعوى أن السنة فيها الضعيف والموضوع وهذه خبيثة تهدم الدين كله تضيء القرآن قبل السنة تضيء القرآن قبل السنة لأنه لا غنى مطلقا للقرآن عن السنة كما قال الإمام ابن القيم طيب الله ثراه. ko hakɛ wɔɔrɔnan o tuma na Mɔgɔ mɔgɔ i ko k'i bɛ ala kira fɛ, o ma kira ka sunna in k'a dɛmɛ n'i ka seko damayira ye. I bɛ se ka silamɛya in dɛmɛ n'i ka dɛmɛ cogoya min ni ala ye se min d'i ma, i ka silamɛya in dɛmɛ n'o dɛmɛ hakɛ ye. Ko ka d'a kan an filɛ wagati min na sisan, jugumanw, bid'a kow, konkolow, o de carila dɛ. Fɛn min ye ala kira ka sunna ye, o dabirila dɛ. Sunna kɛra tungamange ye, a kɛra komi dunan. Bid'a de carina fan bɛɛ lajɛlen na. O tuma e min ko k'i bɛ ala kira fɛ, ko kira ko ka di i ye, o tuma i ka kira ka sunna in dɛmɛ n'i ka seko damayira ye. I ka bid'a in kari ka bɔ yen nɔ n'i ka seko damayira ye. I ka mɔgɔw labagabaga, ka mɔgɔw lasiran o bid'a in baara kɛli ma. Fo ka d'a kan anw jarabila wagati in na ni kodɔnbali dɔw ye, olu dɔw b'a fɔ ko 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 sunna tɛ huja ye quoi. K'a fɔ kira ka sunna, k'aw hadisa k'o tɛ huja ye quoi. Ko baara bɛ kɛ nin ko kuranɛ kelen pewu, ko hadisa kɔni ko ayi, ko ka d'a kan dayifu b'a la, mawdu'u b'a la, nin b'a la, nin b'a la, nin b'a la. O kumana k'o bɛɛ kan ka bila, ko min kelen bɛ yen k'o ye kuranɛ de ye quoi, ko o kelen bɛ wasa kɛ quoi. Kodɔnbaliw, kalanbaliw, olu bɛ nin kumakan ninnu fɔ quoi. Ka kuranɛ ni ala kira ka sunna k'olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na. O kumana k'a sɔrɔ la dun u tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu. Kuranɛ ani kira ka sunna olu fila tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu. Komi Ibnu Qayyim y'a fɔ cogo min na, ala k'a da yɔrɔ, ala k'a saniya, k'a la nɛɛma. O ko inna sunnata ma'al qur'ani ala thalathati awjuhin. Ko kira ka sunna ka fara qur'ani kan, a bɛ ɲɛ saba de kan, ɲɛ saba. A ɲɛ fɔlɔfɔlɔ, an takuna sunnatu muwafaqatan lil qur'ani fi kulli wajhin. Kira ka sunna ani qur'ani ka ɲɔgɔn bɛn ɲɔgɔnya a ɲɛ bɛɛ lajɛlen na. Wa imma an takuna sunnatu mudahatan mufassaratan wa sharihatan lima ujmila fil qur'ani. Walima kira sunna ka kɛ bangenibaga ye, fasaribaga ye, walanwalanbaga ye, fɛn ye kuranɛ ye min kɛ angoro ye, min ye kuranɛ ye min fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kuma surumani ye, kira ka sunna de b'o walanwalan k'o bange an ɲɛ. Walima wa imma an takuna sunnatu muharrama aw mujaba lima sakata anhu alquran. Walima sunna bi kɛ a bɛ haramuyali kɛ, a bɛ wajibiyali kɛ fɛn na kuranɛ y'a da de ka bɔ fɛn min ma kɔni. O kumana k'a sɔrɔ le kuranɛ jiginna a ɲɔgɔn caman caman de bɛ fara kan. O ma kuranɛ tɛ se ka dɔn fiyewu fo kira ka sunna de ka dɔn. Kuranɛ ni sunna de bɛ taama ni ɲɔgɔn ye quoi. Sunna de bɛ kuranɛ fara walanwalan an ye quoi. O kumana a ka kan mɔgɔ o mɔgɔ maa min bɛ kira ka kanu wele, i ka kira ka sunna i k'a dɛmɛ n'i ka seko damayira ye. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصرة أنا ومن اتبعني بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. ومن كولك كذا كذا السنة جلما أتشين يرين يرين يمكنه. O kumana kuranɛ ni sunna o tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ. I tɛ se ka kuranɛ dɔn fiyewu k'a fo de i ka ala kɛra ka sunna dɔn. Ka fɔ i bɛna ni kuranɛ kelen pe ye ka sunna fili, ayi o tɛ se ka ɲɛ fiyewu. An ka fiqhu kitabu ninnu o de bɛ kalan in jira an na. La masala n'an ko ala ka an ka seli fana lagasara fitiri sabo sɔgɔmada Seli fana ka araka naani don, o bɛ kuranɛ kɔnɔna na, i t'a ye kuranɛ kɔnɔna na. Sɔgɔmada araka fila ka araka fila de don, est ce que o bɛ kuranɛ kɔnɔna na wa? N y'o dɔn sira jumɛn fɛ? Ala kɛra ka sunna. O kumana u se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu. Ala ka faamuya ɲuman, Ala k'o d'an ma. Hakɛ wolonfilanan kira ka hakɛw la, ka seli kira kan, ka Ala deli kisi ni nɛɛma, Ala k'o kɛ kira in kan kɔni. Tuguɲɔgɔnya juru, ka Ala deli Ala k'o k'i a ye. O kumana a ye hakɛ ninnu dafa ni nin de ye quoi. An ka seli caya Ala kira kan, ka kisi ɲini Ala fɛ, Ala k'o k'a ye. A bɛ wuli a la hadith Umar, Abdullah ibn Umar, annahu qala man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashran. Abdullah ibn Umar ka hadith de ko Ala kira ko maa min mana seli ale kira kan seliko kelen, ko Ala bi seli o tigilamɔgɔ kan siɲɛ 10, siɲɛ 10. O kumana a bɛ yɔrɔ wɛrɛ, i mana seli Ala kira kan siɲɛ 10, Ala ka malaka bɛ seli ka siɲɛ 1000, siɲɛ 100 quoi. Ni selila kira kan siɲɛ 100, Ala ka malaka bɛ seli ka siɲɛ 1000. Ni selila Ala kira kan siɲɛ 1000, Ala bɛ farikolo haramuya tasuma kan. أكثر من الصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم، فمن حقه علينا أن نصلي عليه كما قال جل وعلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ko i ka cayali kɛ seli la Ala kanu jɔn kan, a bɛ wuli kira ka hakɛ la anw kan, an kana ɲinɛ seli la a kan dɛ. Ala yɛrɛ y'a ɲamura n'a ye quoi. Ko Ala a n'a kɛ malikaw, o bɛ seli Ala kira kan dɛ. Ala bɛ seli a kan, Ala kira kan, malikaw bɛ seli a kan. O kɔni maa minnu dalen bɛ Ala, n'olu manara ni Ala ye, aw ka seli a kan dɛ. Baara o baara bɛ yen nɔ, Ala m'a fɔ k'a b'a kɛ fiyewu. Ala ko an ka seli, an ka sun, an ka jaga bɔ, an ka taa hiju la. Mais a ye tɛ yɔrɔ k'a fɔ Ala ko k'ale yɛrɛ bɛ ninnu kɛ dɛ. Mais Ala ko k'a bɛ baara min kɛ, o ye seli ye Ala kira kan. O kumana ko an kana ɲinɛ seli caman kɛli la an ka nabi ɲuman kan dɛ. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. O kumana alhamdulillah, an bɛ Ala tanu, an ka karamɔgɔ Sheikhana rahimahullah Shama Tijani radiyallahu anhu, o ye nin sira in bila an kɔrɔ. O kalandenw don o don, sɔgɔmada o sɔgɔmada, o bɛ seli kɛ kira kan siɲɛ 100 u ka lazimu na. Wula fɛ siɲɛ 100, o ye u ka lazimu na. Sɔgɔmada o sɔgɔmada, wula o wula, u ka kalanden bɛ nin kɛ don o don. O tuma an bɛ Ala tanu, olu min ye nin sababu ɲuman, nin sira ɲuman bila an kɔrɔ kɔni. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ala kira ko inna min afdal ayyamikum yawma al-jum'ati fa akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Kira ko a ka don la ɲuman min ka fisa ka don bɛɛ ka juma don ye, kuma a ye seli caya n kan kabini o don na dɛ. A ka seli a bɛ yira n na, a bɛ yira n na. Sahabaw ko faqalu ya rasulallah kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta ay wa qad balayta ay wa qad baliya jismuka fil qabri. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى حرم على الأرض أجساد الأنبياء. صحابه قال كرا cogo di an ka seli bɛ yira e la, a bɛ baara to e kira kan, e bɛ e kɔrɔ, e murumugura, maa min donna kaburu la, dugukolo y'i bɛɛ lajɛlen dun, i tɛ yen nɔ tuguni, a bɛ yira la cogo di? Aa, kira ko wa i t'a dɔn Ala min ka hɛrɛ ka ca, ka sekɔrɔtalen don, Ala ye nabi ɲumanw farikolo ala y'a harabe dugukolo kan dɛ dugukolo tɛ nabi ɲumanw farikolo dun dɛ dugukolo tɛ nabi ɲumanw ka farikolo dugukolo t'a dun fiyewu o mana n'i ye seli kɛ ala kira kan ko malikaw dɔw bɛ yen nɔ olu ka baara de olu ka baara de ye o ye dɔrɔn u bɛ jɔ kira kan kaburu la kati kati den a ye kisi k'i kan a ye foli k'i kan o b'a lase kira ma seli ka fasamutiya a ka fasamutiya ka bon dɛ ala k'an garisaga a caman kɛli la ala kira kan ale de bɛ daw fo ni hadamaden ye ka seli caman kɛ ala kira kan ale de bɛ daw fo ni hadamaden ye hɛrɛ bondaw a diɲɛ ta a lahara ta ni ko mana gɛlɛya i bolo i ka seli caya ala kira kan mari ففي صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10 ثم صلوا الله للوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو فمن سأل لي الوسيلة حلت له شفاعته ko ni hadisa in na ko ala kira ko n'a ye seli wele baga mɛn a bɛ kan ka seli wele kɛ a mana min fɔ a y'o ɲɔgɔnna fɔ seli welebaga mana min fɔ a y'o ɲɔgɔnna fɔ ko o kɔfɛ i ka seli ale kira kan ko ka d'a kan maa min mana seli ale kira kan seliko kelen ala bɛ seli ka ni siɲɛ 10 n'o ye quoi o kɔfɛ a ye ala deli ne ye wasilatu la tuguɲɔgɔnya juru la u ko wasilatu in ko jiginyɔrɔ de don a bɛ alijɛnɛ kɔnɔna na a man kan fo a mana kɛ ni jɔn dɔ de ye kabini ala ka jɔnw na wa ne bɛ a jigiya ne de ka kɛ o ye kɔni n'o ye kira ye kɔni kira bɛ kan k'ale kuma in kan fo ale b'a jigi ale de ka kɛ o ye o jiginyɔrɔ in ka di ale de ma o maa min mana ala deli ne ye o jiginyɔrɔ in na wasilatu in na quoi ko ale ka sɔrɔndoli bɛ dɛgɛ a y'o tigilamaa ye i bɛ don ale ka sɔrɔndo kɔnɔna na ala k'an don a ka sɔrɔndo kɔnɔna na o tuma na i mana seli welebaga min a mana min fɔ k'a ɲɔgɔnna fɔ ka seli kira kan o kɔfɛ k'a ɲɔgɔnna fɔ ka ala deli wasilatu la ala kira ye o ye kira ka sɔrɔndo sɔrɔli sira dɔ de ye ala ka o nɔgɔya an ye o tuma na kitabutugu in a ye hakɛ minnu jate jate n'an sera ka minnu fɔ teliya la hakɛ ninnu na o ye nin ye quoi o ye ninnu ye hali bi an ni kira de bi ɲɔgɔn na sallallahu alaihi wasallam kira a ka hakɛw ala k'an to kira in ye ala k'an bonya ni kira in ye ala yɛrɛ ye kira bonya ala ye kira bonya a ka lagadara ala ye kira dancogo a y'o dafa danni na ani jogo la ala kira ka koɲɛ ala bolo aa k'o ka bon dɛ o ka bon dɛ ala ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen dan a ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dan a ye sugandili kabini danfɛn na a ka nabi ɲuman n'a ka cidenw a y'olu tɔmɔ tɔmɔ k'o b'o la olu ko u ka mɔgɔ ɲuman ɲumanbaw ye nabi ɲumanw ni cidenw o kɔfɛ a ye sugandili kɛ kabini ciden ninnu na ulul azmi a y'olu sugandi ka b'o la o duuru in kɔnɔ Nuhu Ibrahim Musa Isa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salawatullahi alayhim jami'an ni maa duuru a y'olu sugandi ka bɔ ciden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ ulul azmi duuru a ye a teriman fila fana sugandi ka bɔ olu la o ye Ibrahimu ani Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ a ye Muhammadu fana sugandi a ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kan. A y'a disi fɛrɛ a ye, k'a ka kofɔli kɔrɔta a ye, k'a ka lagadaraw kɔrɔta a ye, k'a ka doni girin bin ka bɔ a da la. A ma ye a seniya a ka fɛn bɛɛ lajɛlen na. Zakkahu fi aqlihi faqala subhanahu ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa zakkahu fi sidqihi faqal wa ma yantiqu anil hawa. Ala ye kira seniya a hakili la, a ko a jɛɲɔgɔnkɛ Mahamadu Lamini a ma fili dɛ, a ma dan sago, a ma fili. A ka kumakan fana na, a ko a tɛ kuma ni dungu ye, ni dungu fɔla tɛ. A y'a seniya a dusukun na, a ko ma kadhaba al fuadu ma ra'a, ma zagha al basaru wa ma tagha, alam nashrah laka sadraka wa rafa'na laka dhikraka wa wada'na anka wizraka bil mu'minina ra'ufur rahim wa innaka la ala khuluqin azim. Ala ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ kira in de ma. An ye i kofɔli kɔrɔta ni ala tɔgɔ fɔra yɔrɔ yɔrɔ, ala kira tɔgɔ bɛ fɔ yen nɔ. Alijinɛ ka alijinɛ a sibasimanw a piye piye b'a la. N'i y'a la ilaha illallah muhammadu rasulullah, selibeleba mana fɔ ashhadu an la ilaha illallah, b'a fɔ ashhadu anna muhammadan rasulullah. N'an bɛ kutuba kalan, n'an ye sariya di ala ma, an bɛ seli ala kira kan. Yɔrɔ o yɔrɔ ala tɔgɔ mana fɔ dɔrɔn, kira tɔgɔ bɛ fɔ. Ala ko tuguni wa innaka la ala khuluqin azim. E kira, e bɛ jogo kan, n'o ye jogo kan, n'o ye jogoba ye dɛ. Inna o ye li tawkidi ye, harf tawkid ka kafir khitabu ko tugu a la. La ala khuluqin ka lamu tugu o fana na tuguni tuguni. O tuma na folibagaw mana ala kira fo fo cogo la quoi, ka ala kira majamu k'a tanu tanu cogo cogo la quoi, wallahi u tɛ se ka se hali ni nin foyi ma quoi. وصفناه مذ آمين وصف مقصر ومن ذا يكيل للبحر والبحر مزبد. بما يكتب كم كم هو قام بك أن كتاب أن كتاب معموس كتاب معموس سنفل أمريكا فرنيون كا إنك جل بس كأني باجي لا كأني كأني جروفلة كباجي جيسول ني جروفلة جروفلة على كده يبدأ يقوى إما أنا فوق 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 ولا قوى مين قدي أفاي أفا هكلا فوتو كنا فوق على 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 دينه fɛn fɛn ka di ye tanuni na a fɔ kira ka hakɛ la, tanuni ɲumanw na kira ka hakɛ la. Fo dɔrɔn kana fɔ ala don, kana fɔ ala den don, kana fɔ ala jɛɲɔgɔn don. E bɛna fɛn o fɛn fɔ kira ka kira la, o ye fitinin de ye kira ka hakɛ la quoi. Ala kalla ni kira ka si ye, ala kalla n'a ka ɲɛnɛmaya ye. Bun Abbas ko ما خلق الله وما ذرأ وما برأ نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم. كو كو على ما نين فويدا، على ما فندا، على ما فويدا نيونا من كبو على بولوكات محمد نينكا. كو أما على مي على بك على كلني ما سيكا نينما ما يي فو على ككرا محمد صلى الله عليه وسلم كلمته على كو لا أمرك إنهم لفي سكرتهم. إن كان لني كان ينما يي أكمنا على كرا التنوني أفتشو نيما أتسكب an y'an ka baara dabila a fɔli la, an t'a dabila su ni tile, an ka baara bɛnnen bɛ a ma, an tɛ se ka se a ka hakɛ ma fiyewu, a tanuni dan ma. O tuma na nin kɛra fitinin ye, an sera ka min fɔ ka bɛn ni waati ye. An b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an ma, an b'a ɲini ala fɛ ala ka an jogow ka gɛɲɛ ni kɛra ka jogow ye. Kira ye fɛn o fɛn fɔ k'a fɔ Ala ko tan nɔ, an ka nin de kɛ, Ala k'o nɔgɔya an ye, an ka se k'o kɛ. Kira ye fɛn o fɛn fɔ k'a fɔ Ala ko ko nin man ɲi, an ka nin to yen nɔ, Ala k'an dɛmɛ ni kira yɛrɛ bonya ye, an ka se k'olu to yen nɔ. Ala k'an ka lahalayaw ɲa, k'an dusukun ɲa gindo ani bange na. An ka karamɔgɔw mun ye nin sira ɲuman ninnu bila an kɔrɔ, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ka duwawu k'u ye, u n'u bɔnsɔnw, u n'u ka kɔlɛ. Walahi an bɛ duwawu k'u ye, an tɛ k'u la fiyewu. An bɛ duwawu kɛ an ka taamadenw, Ala ka hɛrɛ ni kisi Ala k'o k'u ye, garisɛgɛ ɲuman Ala k'a dan n'u ma, Ala k'u kisi masiba dogolen a bangenen na, Ala ka u ɲuman na u kana ɲuman sɔrɔ. An minnu bɛ sigi la yan nɔ, ayiwa Ala k'an ka sigi Ala k'o diya, Ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ka muɲu ni sabali Ala k'o di an ma. Gɛlɛya min bɛ an ka Mali la, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o gɛlɛya ninnu Ala k'o wuli, Ala ka na ni kanbɛn ye, Ala ka na ni lafiya, Ala ka na ni basigi ye. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ala ka alhamsa wɛrɛ yira an na. Sɔrɔ n'ale tigi ye kira Muhamadu.